Ani mano malikono ani malikoka amba foye kaw dansi Maliba TV enka kunafuni sete mon keneka kunafuni dabola amita kirini josheria kunafuni buna kunkono ajirela ka fogo kunungu tene utukalo klitan san bafla aleni muganu woro anga chamache fanga jamana nyima jinal darmi asimi guita ale kirini josheria ma nyema ni o kerengere ma o ministry ali Mamadou Kassogi ale bisimilani ale tara seben walambadi amanabe fo ma ko rapport final du forum national de la justice o rapport ko kono kabiti jo la nyini ba keme flantan sheki nyona bonyonkula min jera bela jiden be nyeshi kirini jo sharia ma o seben konna la ko lu wala ngatalindu inga sege sege lini wala lu te o bela jiden ko fe ko ulu bela jiden nyefo min konna la dona natala akaka ku uko ulu la walia ni bara nunu bela jiden gera na fo anya fo e jogumna kungu tene utugalu klitan samba flan muganu woro pale di kluba rekono Alisa ameto kirini josharia kuna fununda kuna miye Mohamed Yusuf Bachili na be fali makora spacha foka tasi rokiatu dumyama na be fali makoro poivron kunungo utukalo klitan samba fla alen muganu woro kolu wule la boji ninka ni kirini josharia nyemo yu wule wuda sumusumu walia do yerela no ku nyangini no ni walia mimbe ajira ka fokwe kodo ta bololo srafe mimba to jamana be yubu ya ba mimba to jamana basigi ubo ukon oya jira ka foko wale mi kanga kele ori da kun kono ukunye wati doke koko banani ni nyokonche ni oya jira ka foko bi tarata utukalo kule tan kle samba flan muganu woro alisa kunyi ngali wale ubena to sina mi kirini joshara nyemo yo kanga latiga mintani ko inda kuna kubena ubaro la wale Amedo Senegal kono ko kanki bodo no fe miye picnic jawaye konna la o kiri soba ni abenyashi kiri ni josharia nyemo makulu ye wali akrota mimi nyashi wali ya biduru nyona bonyon ko mo bela jeli shonu fara besega sigi binga ni wali odeka ni o kiri ni josharia nyemo wi be parala ko faranga la biti jo kiri mo nyona bonyon ko kanku yo wali ya ninga mado mine ko ludo ko bananu nyokoche kasangani ujote o wali akofolu na mimi nyashi binga ni koma tan saba ko be sina abarato ko unume kado ko kirin joshara nyemo ya jira ka fo Senegal kono ko be na bingani wali kubo kele fugase akele dana ama kuncheni lamiriki jamane ajira ka fo ku ka jamana nyema Donald Trump ale latike kura chari min yere konnala aya konna kumo bela jili nyefo mimi nyashi FIFA balon ko yere kunyo bela jili ma o kuna funu wala ngatara AFF min kera kunungu tukalo klitan samba fla ale mugan woro o konnala ko Donald Trump ya jira ka fo kale ka de mebe Gianni Infantino ye ka sangani ka e barami ke fa konnala aga sigili FIFA ma nyema ya la fuga na sembi watima ko tekere pakanga fo konkori la kale ka deme ba yeshu ani kli ani fene ka be kan rake FIFA kulu ye ko mun be fe ka Gianni Infantino bo ajoro la ko abe kan da ko ye ko ka sabali ka sega Gianni Infantino bla ajoro ko note kale bina waliya do buluda mina atijama do ye ka sangani Gianni Infantino ka baro ye ko alebo ofo ani fene ka ba singor matinti ani mano ni ne kunafuni min sira ka soro ka fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma a ka kunafuni sentelimo kɛnɛ kan Maliba TV en jabransoka aw ka mɛn dɔwɛrɛ ni ala man ka jɔnya na